هم الصادقون والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسؤال لك دانوك لك بلو أسلام يجنك لك فاتل من يذاتك باين على فاكان أكمل بانك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم. للفقراء المهاجرين نفلين تايرو على بيجا نفلين تايرو فهالي بنو يفيوين أقوى مهاجرون فاندون فناي قولوني يا رب على مهاجرون ودو كيلي فاندون دو فيلا الذين أخرجوا من ديارهم ما ممكن كبو سكيرولا ولا بورا وسكيرولا تقول يا على كرام النبي صلى الله عليه وسلم وكرسوي وبو وسكيرولا تفسير كلا دوي أفسرت أوكو دسباتوني فاندام فورا أو كما فليديني وبدل ديني أقرأ يكون نون دكول فانداني دسباتون فورا كما كنفولا ومهاجرون فاندون كولو دكول على كلا صلى الله عليه وآله وسلم أكمي همي ني أمغنوي كسبة نوي ما منو هجرة لا كنا مدينة منو برا مكان كنا مدينة كنا كولوك مغوي ونو سمو تبلي ونو سيورته ونو كاتشاكي دوته ونو فوي مانا ناكا كابو مكة كنا مدينة ما منو يا هجرة أبدي كمي دوغو كابو ما مبورا كنا كالا ومانجا أبدي كمي دوغو دي كابو ni hali iyere sorola bimina ki toro ki seydana jango ka fi bin nafulu chey bulu okon matala ka fi bi bulu fon beta ka usenze katanu e madina muhajiruna umata uchoina muhajiruna bulu bato de tara yu denka bode wana muhajiruna fanda mun be alkiran no fe madina صلى الله عليه وآله وسلم فوي كندوبل أدو دمبا توبل نفل توبل فوي توبل ونننا الله بارك ربنا في مدينة صلى الله عليه وآله وسلم ودا تبارك ربنا فهمنا دي أما أكلي بيجي ما فلو من أوكي مهاجرنا فانتام من بان في مدينة أنا كو آيين للفقراء المهاجرين
ko man koro be sigi kata ala ye fayu info ka fo fayu ba ala na ka kira sakoyala ala surala ka don sraw fana fo ka faroka ala kira sallallahu alaihi wasallam abad do sra mun fe ya ala ka ya maru ala yo sraw fo ko o sra to de flani الفقراء المهاجرين مهاجرون فاندم الذين أخرجوا من ديارهم منو برا كسوقا منو جنا كبوسيولا بوسيورا في المغني وأموالهم أنك بوكا نفلولا أدو بيسرق بولا كتوم مغا يا نانا بوسيورا تجوا منا نانا كوكا نفلو فناتوتي جنا من ديارهم كبوكا سكيرولا كبو كسوقنا وأموالهم أنوكا نفلو نفلو فامبا ويمرا فوندي بغاون بولا سنكيرو بولا نغفرو بولا adama de dun tsika buli ba to tsika tani ni shi ma min bul to duna be ka ire yini o tsika tani ni venni ana ko kuma ugena kabuskero la ani ubora ukanna fulu fanana ulu jalade be madina foytugul kuma na ulu fanani yorobe faywina aha يبتغون فضلا من الله ورضوانا ko umgon num bora kana ala kiran no fe madina يبتغون فضلا من الله بفسا ما جيني كبو على ورضوانا بعلى جين ونم فلابين بعلى كفسا ما جيفه وعلى كهيرك ويجينا وكان فلوم من بوشرولا وسيجرا من بوشرولا على كو فالي فينا مي هيرك بون كتمو بورا منك ورضوانا انوك على جيسر وعلى جين دي سواندي وكدمباياكا على جيني ني سواندي وكان فلوكا ودياتو niko kwa ala ko de be adama de kan yana ma ko be sanfɛ mamnu be so jugo nyine hukmana olu te foi shi dans la mela te foi kalama ala kula te ala ko ta damne don ta chamanje don ta labando ala ko gele yaror yode ala ko ba adama de ka ko be sanfɛ te na soro kuna antlala magula kuma mina ko ba ala ko ke akundi ke ko gele yu ko ray ko shara ti nomne funi mago benyana borak mamna nga ala ko toyi ala ko ali amla ya abatul dikam wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun majnana adam did la fuy kama kambatu bana ibe yoro la kumi ngama fe wala tsigap sayo yo ibe kumi ngama ye mata bara la bara mingama sinfe bara wara tsikap saya kate mo bara ngo fango de fam ka fo ambiya lil ibada wa qur'an an-nasir ta'ala kira ka hadisi sallallahu alaihi wasallam ko abu fo ko amasaha ga wo kirama wal ma ko don bo ko kuma do wal ma ko fo kira nyon wala la wa qur'an ka kuma kam volindi ka fo ka jea madla foi kama bato na foi te ko psiga bato dangare adama de ka ala bato la priorité be bato de bulu foi tsika bato empêcher apada ay madole bi do kame anga jamana ko ke folo jamana ko anga bla nyefe wala anga adama de lafiya bla nyefe anga ni bla nyefe anga ni bla nyefe e de mala ko fam num boro ko na fulula ala yutanu no ya mujalaki o boru sigorowla ala yutanu ni oye amu jalaki ana mafuye ka kuma se bolimo au se ka to aka na fulula na asira ka ala ko nyesoro mamina ka to aka na fulula akuna ke ala mo fuyo ala yutanu de jeni mingera ko na fuluko anu jeni mingera usigoro ko ala jeni ni kama ala fle ko mamutulo de ko num bora kana ala kiran no fe sallallahu alaihi wasallam baraka fi samandi yini bala jeni
وبجيه هيرين على في وبلاره هيرين على في ده هير من ون بولو بولي ككرو هير كرو من بولو على الكفر كافر يا كاي بولو بجيه وهير وكو وإسلام لما بولو لمولو كدو يكتمه كافر لما نفلت كلا مك وده تو وبولا نوكا ديني وينصرون الله ورسوله وينصرون الله بعلى الدم ورسوله بعلى كتشدي دم وفنايو نكون دوي كتوا على كران النبي صلى الله عليه وسلم كاسلامي الدم ni جسر اسلامي نيتالا يا على الدم يا على كرا الدم صلى الله عليه واله وسلم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم لا على الدم على بعد الدم على الدم يجمي جسرك على كبار الدم وليه على الدم وعلى كرا الدم صلى الله عليه وسلم كوب على كرا الدم أولئك هم الصادقون أولئك هم الصادقون أي هم الصادقون في إيمانهم أولو دي تشنتوي قال لي من يالكون ما لا ينيو دي كو أمغو دي تشنتوي أيوة نيالك الشريعة دي لأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لك صحابه كرنجر مع المهاجرون على يرد بكيكو موتو أي نموت نون فولا من أكو ومغودة هم الصادقون أولود يشنتكو أيوة على كو يشنتكو دو بي ni ede ko ngalo tiku do o tina on jeda o bina ala bici ala kon ngo ko yشنتكو do ku kalimani yaci ala jeyini nisra ko uboka ala de nisra uboka ala kira de nisra uboka sallallahu alayhi wa sallam abi nan washi te ce muhajiruna koy ngalo ansar koy ngalo ubbe ala kira janfa yini ngew o koni mawi ebike ku fo ani qur'ana continue ala yu tan e yu jaga o ma e ka kuma e ka sharia femiyere makke nyena oni ala ka sharia akara ala min nyena ami jumaida sahaba no anshi muyi amu ye anyuka kibaru de so o kibaru mun nana ama kibaru nyuma mbula kibaru juguma fana semene do gafe do kon l'islam be bulu madame gafe min fe ambe bulu madame mima لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه إنه لقول فصل وما هو بالهزل قرآن من فوق أمغوك كبار على أمو بلاك كبار ورد من دا وكنغا نسوري ما حكلي ما كيلي أفلانا ما مولي كان وارد دا أذكر كصحابة نونا صلى الله عليه وسلم أني كترو نفك وكبارو سقبة نندل لك ننفو نيه دونك مفلي باسرو alla goshille ta yata atri mangutu kan ana aka limaniya majamu yoro ode ka chan doni kono kateme ujagalika aflashi du makenyana kamu ya to e juguma nunu de ta ko tientiya nyuma nunu ko lungalo diya ni kan ngani ajugo ya tamashin de yo oda made akma jari tlola ma jari tlola mami e makenya na ka ko fanshi makenya na ye nyuma maka ye juguma vana maka asina muya to e juguma inta ka nyuma kaluntiya
kasoro nyuma inde foyoro kacha o de be aslame gafi kenema ngono ambe benamunu kenali kaya o ton kili o yemmanto di al umma kili bal bi nass al qur'an ni qur'an ere nassi qur'an ere ye mautu ku tietiya ku kalliman yafu anga ala ka sharia bla ka ala kira ka sharia bla sallallahu alaihi wasallam ka waqi'u fanabla no ye ko yere tugu sahabu nun ganyina ma tugu flekana anu ni ala kira cheje anu ni ala kira ka sokono mo nyami tugu nyona wada ba jirana ko kuma chama umbe sina biolu teji hakima wote safa olute qur'an na daluye de wote qur'an na daluye wote hadisa la daluye oye waqi'u de ye mingera ala kire nabi mai sallallahu alaihi wasallam amba don anda mbala atagindo don ka wayre yoro de nga kibaru yale ko nduka bo ala yoro walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su atagindo don ka wayre yoro nga kibaru yale ko nduka bo ala yoro kini amma don fana o ta'ala kira kili nabi mu ma'sumuna tangambe tangani uka harakatu fana ma'murun bi amrudi Yunus alayhi salam Yunus bora kam gobna halaki abora kasro jema dama ala ya nyaki ayo ngani mbeko fe alakira sallallahu alaihi wasallam amani na jugu don abonyona atlala kulu demso furu ka ikolonzo lula foka fatu ka no luto nyonfe fulu shuka tlaka ta dofa shukrefe o temene ko fe luka tlaka temeni balmaye ku unionche ka temeni yon furu ka temeni yon togodai okmana juguya mi na umbege ko borobo o juguya imemini aw yera dum flea juguya ban vion feni nyonje ya adola hali titatiki ka kula ay ka togoda ko ndew malla malik karam waya juguya roke halata nyonga jana jawla nga mam ya kukwera ya toda ide ya toda imode ya toda ani ere furuke ani ide unye furuke ani mode unye furuke juguya fimi ngumbu ni yonje juguya imemini hakili sobo mashi to fam ba to fam de kuma nunu basu nunu bora ko say na mige amgo ba fo ko kuma na ko joniya fayin ko yalo ko ya bokar de to may ko bokar wero kumbi ko umar wero kumbi ere korobale balaki to yelemaw nim tata to da bokar wero la woni abokar juguma ngata be nyomay kuma to wero te je ko na nine ko nine jugu e ka jugu ni nda fe kan jugu to da nda to nywana da parce que to yere de ko ko yan ni man de la tugo de tout là de la tugo tout là Ousmane radiyallahu anhu ala kira furuka machin fladi adim so kelen furama o fatura kelen wara furama ni anyo fofana unana sebe kitabu kono are tabulu mogodo ere bulu de kitabu indema wala sango yi akono
asebene do akono ko olu ke kira ka lamodew de pa dewnde ne ko choy ngo kitabu kuma jugu fo mini korole tekeli aka kitabu kuma jugu fo aka kola mini korole tekeli o jumai o kira de tuguma toy ka fo ko ayre dimso wabulu de dimma yana manga ka lamo dimso wabulu dimma languluma kani kuma koro de parce que an wa furu ke Usman ma go bajira Usman ye ma sebe ala kira ta dendi ma languluma e ko ay kwa dete de kwa ka lamo de do o koroydi ja ala kira sallallahu alaihi wasallam abayre dewndi dimma sebawma ngani aka lamo dew abulu dimma languluma kuma la to te kuma ina obulo bedu ma do ma dana yam walla ki kay wal de min lamo na fi abuka ko joro katima ida ta abo dito sige katima ida ta ala kira kallamo dingilindi malanguluma o lamo de sara kallamo de were dama jani nganya façon de be awla jani lamo de ndawma o furu cugo na o de ndata kili awbudo ana ala kira kuntati as-sadiq al-amin ala kira kun dana bay laydu cikido bal hal ala kira mantu akumbe clean kirula hunaka dimba ni nyonje alikira de afo kuma mina undana kana shafa'ake almar'ati almakhzumiyya alikira ko halna liddim sudo ko kirini nti fo nyongo to tabal masraide o tabal may o kabila do moy ako hallo ni boy hali Fatima kunga boy ko halni shoni kele mi Fatima de ko kiri kundiyela ma bana mamunu beni makira de don halibi مالك ردهم صلى الله عليه وسلم ونيه كارد دوكه إكا كماكا كاتو إيركا هكلاكا نيوي نوته وكما يرتي كتابو شيمو سيبكو سيدنا عثمان مسون نونغي كراكا لمودو وتشينري nga nyato uyereka kuma de la ka chien ete ame minga kira dimso de no ko yereto la ala kira den wolo fla min soro demso nani ani denga saba o demso fla de furla Usman no ko to la so soli yere to la tarfu so sol to la de o para nunu ala ko ko chien tudu ala ka sharia on ba wasa dola wa kafa billahi shahida ala wasara shari ala ko ko nunu muhajiruna nunu muhajiruna kundugu yejonu ha khulafa nunu beba abeba ni won sahaba babbe abe muhajiruna nunu kono aha ko mana nunu de chien tuyi arab baraka nya daw ka aljina kono ala kanu farajonga aljina kono ya rabb aha والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم سانسا نفلوكو كما ينكو فعلنا أنصار فنتن أي مهاجرون وفوكو تنو مهاجرون نوي على الدمك على كرك دمك أيوفو والذين تبوأوا الدار ما من يسول لبه سيرا والإيمان نقل لمن لبك لمن ترسيخ كاسيزي كادليدو كعلى كراكون هذا كمهاجرون وين فلاد اللبه ويسكيرو اللبه قبل على كرانا نفهمون واللبه فنك كمؤمن ويه كعلى كرانا لكون صلى الله عليه وآله وسلم تبوأوا الدار وسول لبه سجمي دار الهجرة على كذا كهجرة سو ومدينة مدينة تقعد دار الهجرة على كذا كهجرة كسو سو كرايديا سيارة دغو أكون ما بيا ناب تابو كدغو لبا كاب أتارا سو ولا ما كاب ورا سو وسو أديكودو فأنا ما منو يسول لبه
no eski yoroi ka madina labe ka kira bismillah yoroi wal iman kaliman yallabe ka ke mu'minu ye ka kira nalikono ala yu fana mangtuli damni يحبون من هاجر إليهم أكو غننو نوي مدينة كوي الأنصار كو يحبون من هاجر إليهم كو مدينة كانوا بمغوفة ما منو هجرة لك النأمة المهاجرون ومنو يسكي ربلا هجرة دي كوري كي لما كبويرد لك نيرور له إسلامية سرفة ويكبو كافرية بكيورو من كبوليني كدينة كبوي كان إسلامية كيورو لا بين يورو منا ويهجري أنا أكبو تابلو تغتدي وكبارة تغتدي المهاجرون ما منو هجرة لا كوري ما منو تكي كبو سيورو كورولا كدنا مدينة على كرام النبي صلى الله عليه وسلم الأنصار وما منو فرلا نيونغا ني ويركونو كان فلوي كتا لايدو تعالى كري نا أم بيدمه ني فسلامو مصو إكان داسريما أم دارا لا أم لمن يرى نا أم في أم بيدمه كان ينقوين سيسي أنا فرا علومكو الأنصار و إسلامية دمن بو على كرا دمن بو منكو والذين تبوأوا الدار ما من يسلب والإيمان نينغا لمن يلب يحبون من هاجر إليهم هم غوكن كم غوفه ما من يسكي رب لنوي مغانغوي كنا مدينة دادو على كرا كصحابة شاما دي بورا مكة كنا مدينة على كرا يرد كرا نبا قصي على كلي كوكا جندي عما أكا كوني صحابة فنبب بيننا مدينة وننا مدينة كو بسم الله ألف لك وتنو وكا وجدك نما يندلا وبمغو كانوا ما منو يسي رب لك النومة ولا يجدون في صدورهم حاجة مما ولا يجدون في صدورهم حاجة كوت مغفوي سرو دسكونا مما فينا أوتوا من درا مهاجرون وما نعلى كريه تلاليك هل سنة تلالي فورا نوي فايوي مهاجرون وفورا نانسارو مفو بناكو على كريه صلى الله عليه وسلم ناكني سونيك أمانا muhajiruna fandaw sugandi ni miye ka dawka fandaka ko ansaru no ye madina kawi ulute foi somi soro duskuna la yajiduna fi sudurihim haja te o ko ka foku duskumbu sama kata o fe inofe umogo foi tola muhajiruna mana sonku toyi uto fle foi umogo foi tala to foi somi soro duskuna kabini hasidiyala والما يعني كلمة بعوما والما منادوما داون يروما كوتو سومي فوي سورو دسكونا مما كبو فينا اوتو مهاجرون وسونا منا كنون دي فوي ماغو فوي سورو دسكونا كتاو فيما كفوي تعالى يو كانوا دي نونغا اسلامي يون كانوا كمبتادي كنونغو اسلامي كمبتادي عندها يمبلا ما دي ساعه لا إله إلا الله لك بودك نما يلكي ودي مين فرانجونغا وإسلامي ني سيغورو كلي مغو تيكا كورو كوكون ليناو تكلي كورو غا إسلامي دي أخوة الإيمان لمن يبل ماي وفلكو دي كورو دون كو دلي دون كفنات دو أولا ككي مهاجرون وفي utu koni ya foida afanu e femindira kemeka ke fadin ni fendira muhajiruna uma no nyoma duluma wal manun yoroma dula kubi keleke kella ما يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا تيمغو في سورة دسكونا
korey to konya foi soro duskuna uti duskun sama foi soro yere kuna kata fema muhajiruna uswana mina abada ngawna tabe yana ngatteme kata roja kukma mina ni alay fay win tawro fo ka fo fay wutla chugo fo ka tlasraw fo ni ansar muhajiruna fora ansaru mafo bakona tabi alkira sallallahu alayhi wasallam ali de ko nyemo ko inda juruba ali de qaidu ko alkira muhajiruna wele to aydi ay ansaru wele akoni nafulu min fulano min surala ka bo bani nadir ko ka nafulu min surala fayula akona kadi ay batla beni yonche abu to achugo korola nakadai batla beni yonche achugo koro edmenye muhajiruna de kun tlatlale do ansaru ka duni yonche muhajiruna de kun tlatlambe ansaru ka duni yonche chekelimbe karsafi chefla be karsafi chesaba be karsafi kwa kungembete na omimbe fi eno obi je ka fe bele soro mimbila eno obi je yoye kabuyere roja ku yetede were de an muhajiruna tlatla unionje kabla ko du ko kwala kira ko sallallahu alaihi wasallam kuna kadai babbe da makena fuluina batla benionje nga ko bi to achugo korola ako ngani asona ni ansaru ni ausona aka to ngani ntla muhajiruna ni nyonje no kera bubu aka so kono bu yereta abe khiyaruke nin fla dola kele ni nyonje ko kera mi ansaru ko abebe atlaw ni nyonje on de donnu ni foyte muhajiruna ansaru yasradi ko kadna fulintla muhajiruna ni nyonje o de umman turo de la ko ni fa fendira maganga nunuma no muhajiruna ko ansaru te foy so misoro wera kuna te juya foy soro kono ola alay umman turo yana ngateme aha ويؤثرون على أنفسهم بل ألا نرى من تورفوا أنصاروا لا من غيرين كتمة نما يكون جلاك نما يكاري ينبلو تدو داما والما ينبلو فتلا ناتش والما يافن بداما من غبون كتمة بكا على مهاجرون تويد أنصاروا تنوني أفني ويؤثرون على أنفسهم وبسوان لك ويركنك وكريد ومهاجرون وسوان دي نسوني ويركا والما ومهاجرون وسوان دي نهيري كسرة ولو كان بهم خصاصة هل نانيتي جلبو يرو تفسير كلا دون هل نانيتي جلبو يرو والما هل نو يسرو كونغ جلبو يرولا ما فلا بتاني كو بسواندي لك ويركا وكريت وبين نون سواندي لو مهاجرون ولو كان بهم خصاصة هل ني كوي في مكو جلبو يرو ni dumini do hal ni ko gelebu yerula ni finido hal ni fero bu yerula ni adama de yamma go nye fen fen do ba soro anye ci gelembu yere yoro ulu yere mako gelembe feina kuy ngaw na tabbe ubinu sugandi yere kunka to bukhari dana ni hadisa do muslim yere dana nay ودود لا تشهد أننا على كريم صلى الله عليه وآله وسلم ربما يكون من المهاجرين
hadisa ko ngo chedo da ko muhajirun awde be ga tan ni kumay nana na bunda mina kitab tiki nana na bunda mina ansaru de be ga tan ni koy mana min al ihtimal abisiga na hakilla ka fo chey minnana kana min al muhajirin hal ni kitab musa ko nga chedo din nana ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko chey ngo kirama ko ndigum bebbi de jongwala di kun benga fleworo mina aka kuma layni reymi o ko ngoyre de beka sadana ana on day bilama o da to ni qur'ana ko am hasibtum an tadkhulul janna wa lamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa زلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله يعني ما ينكلا كونغ حال اللجئ أنفهم فهم بكشلا بي كونغ إمام بلا كشلا كافوكو دوميني رد مصر كادوم ما فو إساقو دوميني نغاندو ماذا إساقو لا دوميني كوتة madaraka dun bi ngando ma de kilama tobi ve bi ngando were ma nga fama kera dumini yere de ma fo ko kembe ki dese nunu ngumbo chama de ke hala ala kira rewo ke sallallahu alaihi wasallam ala kira farasira akono barala kongofe o kerawo ambe bofo nga lame munun be kashila bi ma min ga fandaya sira ni mustawa ma manjanda neta fati de ga manja halibina mamunu me misirla ka fa ko biat le sabai damas gin fe la ala ba sura dasigil de majayi nete ka fa ko fe masura ka tobi fiewu konde ma fonga tsiga kede atle sabai damas yere sabai sura e manga yere fonga mambuta hali damaski koni datigi do koni do boka diba yete I kanti kene yataw na nunun da atiso amasro erede bisiga tile fla saba nani ke foi masro kadu da to kuma lola yau nga kashu ananga dama kashu laje dama fa fanda ta vele nga fanda minai ni mo nunun soro ni qur'ana ba baro on anda inde kilende anda invam bay me man sa go soro oni fanda te kilende walma chena nda inde bere ma ni robatu tashi walma nyira ba fa nganya ma ka jatu mina ngadda mu tugo mina amaketi sigake afle dumini yere de masroka du de foi nyini nga dumini do du ka nyene ma continue nay nunga gelaya de kumbe so mustawa ko chede nambe dumini ko de kembe ka dese fuga maloya fa maloya boye la kana alkira sallallahu alaihi wasallam kana nyefo kira ko kira mi alkira sallallahu alaihi wasallam ya disain Bukhari ya fo Muslim ya fo ko kira mi ala kira ma blakata akademba wala ala kira odo ka sotigu du so kononto ala kira furum so ummahatul mu'minin ala ka jawma ala kira ma blakata udu yoro nasura bisiga fenzoro ka chain fana na bika dominika yini ka daba ko tara o so kilingire be kono ulu beko ko foi tu fei jiko ko foi tu fei ni jite o kerami ko ala kira koraydi kira kun dafa ma kale re kon mano ayre di kumba fika chain kan indo ni taka dumini alami ala kira o muhawala kama blaka ka so no laje fe masro
ko man alkira ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jonimbe ni je injiga fe bi ka ke nai jonimbe ni je injati ya bi orani be chedo fora ki bolo korata kwale na jali fana o ke hera kanu de kama no ta ko bi chugo ba bolo ko chedo ko min al ansar ansaru la ko ali riwaya dola ko ye chenyere trofo ko Abu Talha ko da bolo korata ay riwaya dola ko chedo min al ansar awa ko ye cheyi ndwa no fe kata kasu dana minga nangeski dana am so yiniga so de dumini ko kalama sogon o fana am so yiniga ko kiraka dna de bambulo allaje nam siga fon fenga yo kakaye o fana am so yi kale o ko foyi tambulo ya fo dem senu nga sura fana nini RS inde suina tala mi mbiya o dem senu dadi ko che ko hal sa machi ale bi fere ke dem senu ibu nege ku suno ko jona ko lu tabole ya dem senu lu suno ko ra awa ki bi dem senu bi fere ke lu ka suno akono lu suno ko ra nini ere nana ko na kilinga dumini ka atna no fam o pa na yanzigi ika yere ke komi bina fitnel labe ga ikafa na fara eti fendu neti fendu anga dem sen dumini ndoy ala kira ka na nga siga fa ambulubi wano ya ko chugoy den no nege lu suno ko lu yere ma flana no sigi dumini kuna lu yere muso ya yere ke kodo ke bae ka fitne fa o fitne fa minge dinange hakila ku bebe ka dumini ke ja dinange kilimbaka dinange kilinde dumini ndu fa fara dugu jarami ko alkira sallallahu alaihi wasallam alkira la donera ni koina alkira ko ay mi ga sura ala ya don ba do yini ay ndike ko kuma ka asabu nuzulu ka ninge komi ni yo sababu nuzuli ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة وني مثال يوددو ما ينكرت كي ابسك كن يواناي ولمن يتئلا نير مدالا ني باسرو ngani yani etugo sma ifara ikanga malo ya donde etay hanne magun yana bora to min be bulu fandan do soro dese bato to soro ere kongotila minogotila fui kotila nga imasika fui nye dese bato wi imasika mago fui nye fandan edu nye bula inu be ski yoyala inu be bisru kono inu be bara nyoyawla ala ibke ga nundan ku ya sugandi were ka do ne qur'ana de o ne ni ngumma na qur'ana kono ne ta mi vo bi bebodo ko ki yere je ka di ma ro ko baraji fuitola ko mati don de donge ka ko shire ho ki ga de ma je ku bo di ma ro ma baraji fu ni afi ko baraji ta ala mo do tanuna ni kalimani ya siraba ani ini ka de ba benana nin je ina muso be benani ga ku muso ma fo abada ni diwa dumini wallahi otike ni muso ku imposer sharata fo ka ka bne muso na diwa na jaku yalo nga dimba ya de do dimba ya munu ye kundli na kilin ka yini fe kilin ka la yini kilin utasra kilin ube ko ala na ka kira jende abine ki mindi muso ba fo ayi de ba fo ayi ko basro eret talimaniya maso hake mako era bishinga faruka ite ko demsanu maso ngombe yoro ke misiri chugo demsanu maso demsanu ye kenya wala sagi dako etay ga yoro e boke misiri ko demsanu maso kabo yoro la ka nga donc ini demsanu dige ga tasira kilinga bi jija de ubisega ladabu kabo kumaina kanyumaya don kanyumaya korodon
aro tariku la sahaba do ye kabaku nyumayo ke nga a caman be ba sura naka dimbaya yɛrɛ a muso b'a féliciter o ɲumanya in na k'a tɔ su ka k'a kan cɛ min nana fɔ a muso ye k'a ye nɔgɔforo di ala ma min nana fɔ a muso ye k'ale ye nɔgɔforo di ala ma muso ko di muso y'i kale a k'i ka feere tɔnɔ na dɛ a k'i ka jago ye tɔnɔ sɔrɔ muso n'a denw bɛ nɔgɔ kɔnɔ a ye ko a ye bɔ ne ye nɔgɔforo n y'a di ala muso m'a fɔ faw la muso m'a fɔ nɔgɔforo wɛrɛ ye anw kɔni anw tɛ bɔ nin kɔnɔ ma kɛlɛ kɛ dɛ an da in kɔnɔ an bɛ dugawu de k'an yɛrɛ koyi tɛ n'i ye silamɛya kɔni kalan kuranɛ kɔnɔ k'a kalan Alakira ka hadisaw la ka i sigi k'anw cogoya in filɛ halisa an bɛ Firidawusi ko kuma na yan o ka gɛlɛn dɛ ninnu bɛ kɛ ka tanu k'u bɛ u silamɛ ɲɔgɔn fantanw n'o ye muhajirinaw ye k'u y'olu sugandi u yɛrɛ kan walaw kana bihim khasasa in yɛrɛ e ka taa tafsiru lajɛ bani hakɛ yɛrɛ tɛ kuma in na tafsiru kɛ ko shiddatul haja mako gɛlɛma u yɛrɛ mako gɛlɛ de bɛ fɛn in na koyi u mako b'a la dama tɛ dɛ u mako gɛlɛ de bɛ fɛn in na a ɲɛci gɛlɛn b'u yɛrɛ ye wa ala b'o ko in tanu dɛ wa yut'amuna at-ta'am ya dama tɛ wa yut'amuna at-ta'ama على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ويطعمون الطعام كوب الدمني مكيكا دسبات الدمني كونغ الدمني على حبه دمني كنوكا كسرا أقبلوا يري نوبي مسكين الدمني بيتيم الدون دمني بكلا جون دمني نيو دمني بتلاقى مفو إنما نطعمكم لوجه الله أم بك أو دمنا على جاتي دي كما لا نريد منكم جزاء أنت سرعين أفي ولا شكورا هلا كان أنفو وني ما من بك لا بركة ديني نفي ما من بك لا فوليني نفي أنت تو نايرت نايرفو دو ربو غير ni mamu fu yɛrɛ bu yɛrɛ fu bon adamaden dun yɛrɛ fotɔ o tɛ kuncɛ kunnadali kɔ parce que i bɛna fɔ de fitiri waleya de kunnadali de man ɲi n'o tɛ ne de y'a kɛ tan ne de y'a kɛ tan halisa n ko sunkalo tile 30 ne de ye n jɔ n'a ko bɛɛ ye misiri in na yan maa si se k'a fɔ ko ne tɛ ɲumanya kɛ n'a dɔn i bɛna baara tiɲɛ dɛ ya ayyuhalladhina amanu لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى لكن أكاد نيوجين نكون دليل كان جين ني أتبو تورلي نما ينسراتي يا كمية أتينو تشكوي سرابينا على ديك يا كمية وتويبان فرالا تيجيفه أتينا عليك على تي نما يبلا ورا دمادي علي ale ka ika ɲumanya minɛ parce que ale ye fantan ye a n'a ka kan ale ta ye o dama de nka kana daga wɛrɛ foyi don a da a to ya ka taa ci fɛ e y'a kɛ ala min kama i ka sara b'i na ala de cɛ fo an ka nin de faamu ala ye madinakaw ta ninnu ye sa o muhajiruna kelenw n'o ansaru kelenw anw sigi bɛ ko an n'olu de bɛna taa fara ɲɔgɔn kan alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam olu ka baara filɛ nin ye maa min foyi t'a ka so n'a a yɛrɛ ka denmisɛn buruburuninw ka surafana tɛ n'i y'o ka baarakɛta ye n'o tun ye miliyɔn caman mara dun n'o tun ye miliyari mara dun e filɛ kalo balo b'e fɛ yen ni muso ye bi tilela fana malo di min ma i bɛ kɛlɛ ko la a ma kangari da i ye balo ko n t'o tulonkɛ la dɛ mana 50 ta a tɛ kalo sa foyi tɛ i b'a cɛcɛ k'a tiɲɛ mɔgɔw de la e ka di dɛsɛbaatɔ ma o de y'a tiɲɛni ye 50 sanni se bɛ yen kalo o kalo nin ye tilela 2 3 saraka t'o la o ye tiɲɛni ye
ikayen sadakati de ma ko tieni na ma fo ni min tay tieni de wallahi ni muso soro mim se ko kay kan na fulula ala barka da de kadaka ereti bo be kalama jangoni adama de yiri wara doni kum se wani do be ebe tawka ya kili todu ye ya muso se ko ye ide se ko ye bana sira di muso mai ka sira di deuma de se ba toni fandon u jigituku don deme musa kanuna o sira di hali ka barakela mai kan na fulula bitigitiku ku jando la de kadaka ibe mamble kan na fulu kuno khadimu di ka fo a haram ya makana doro meddo sira shife kana kete de ere patron etiye de se ba to bina ni ndebe bitigi kuna ndebe na fulu kuna atiga majigi tukuni kemenani atiga wakile ndi mama atiga wafila ndi mama atiga fuike kaka na fuike kana kete de o femseni nunun sira dama ale ba ka baraji soro ebi ka baraji soro onge nyuma yake kasori mad dankara tiki kan na fulo tiki kango sira da kan na fulo barakalama ske iye mama takabla kan na fulo bugune kuna ereti dana do bina chew tani madala bwa kuna ke ni dana be kaba ni femseni nunu ango dawyele ni ere ben donc afo ni nana yi ni galike ya aleba ni abe ni galike kun do afew adon ko anna mbaka na songa kodila ka patron bora ho ke menanna ho wakilina emumbola fuitola ango dawla temeti simi yom son nana ini mso bena shoba bolo maloba kono kana ta telefoi mangam voi wuli mso lawla sho kono maloni ama fera mafa nyala de abto kuka bitlilai e bi fieka do kibino keleke do ba ta tlikele no fe ta kalo bore semene do awa angon be ta tande de illa man rahim Allah angon bi ñoo hakli jigi ni mi afamte ko ñoo hakli jigi gwaza yerete alaka ni kuma nunu sukadi ka beni wati nunu ma ni kuma nunu la ya ko mina fon ya sukadi ka bam wa faqa shannun tabaqa bawara wa fako shi benato mabra kuma minganga fo wati mina no beno wati ma taba don ko ni kuma nunu e mago watu wanda to alai zakatul fitri ni sungalo sawati zakatul fitri te dore ishara ko koryal dedo ni bolo shi haklima ba to fa moire zakatul fitri koryal de kata nyuma ya masenya korolala wanda to don boba foka psika boka konsilinye ni tlekele wal matlifla bi yawmin aw yawmayn ni ka konsili so madanye ni tlekele wal matlifla ko zakatul fitri boli psika dam halu asura bo watu laf samanti e seli so madaye yani seli kana kabo ani mam ya donc ibi farati bibla farati la samanti sukandi libina to ko rebna take da kadaka ni seli kana ko ndame na doron ya lebo ye sadakati de boy ma zakatul fitri bana itake ka kwanye oni mami kona obenye ni nyuma yae kanyeshi fanda uma faman tatawwa khaira fa huwa khairul lah alay nyuma ya yini jonfe ni faranga kaka o de ka dalay hal ni be kafarabo ni do faraka ni be jagabo ni do faraka ni be nyuma ya fonfe ni alaya yini ni do faraka o de ka dalay tanga njando na alay nunu mam ko be nunu sukandi were ka hal ni ko gele para ba fam ya ami kiri min fam ya ya ni mami ngali maniya sira itharu ma ro iradu salina ibunda doskaka al ithar we ma wore de sukandi ire ka kasura ma bobi ire ni kalimaniya sirama wal ma femindo ini ka demba jedo ini ka demba benana haramute de haramte yani ma min go madam ne ngadimala o fanay nafakati fala haraj hadisa ubenin bela ngani ni dimba benaka ngadi numa ulu taka gelaunda o fana dama baran mai baran doti dolla bushide
kada kala kira ka kuma ubi sallallahu alaihi wasallam aba fani yuma yake ka damne ibi mamunun balo ka damne ulula ubi aba fo ite dirham fo ido fanji minga fsakata me yemin du kadibala o fana be nga oni itaru intekele ni adama na bara de be ba don ko nim bisiga ke o yeli man ya yere de tena ne taka gele nga nin taka gele ne tay wal ne binin sukan din yere ka ba baraji o fana adama bara nunu doti dolla bushi kasoro ni yere man yinon ver en yere ma seni niveau la en be niveau mina o ita to do boto la to yere bete ko do bodro wal ma nyuma ya doke dro min balaka nyina on fedro yode nyuma ya doke isse ko nyuma ya ke mago kumaula o dama de beke ga nyina on fe on desembo de la kar sa isse ko nyuma ya ke ibal mawi isigi nyongi ije nyongi isse ko nyuma ya ke o de beke ga nyini on fe on dese o dama de la fattaqullaha mastata'tum ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون الله أكبر عليه نونغاني بارين كما كنجني مي أكو ومن يوق شح نفسه ونما من كشرا كتنا أنيكا يركن كجويا ما نانيكا نفلو كن كجويا تورما إيكا كو أمغو هم المفلحون ولودي نيرو سرلوي ولودي ماكشلو تنيكا يركنو كجوين هيرو هيري هل نيكي بفنغرو دي دوما إني بافيه توبن نكوي علي كان بلاي توغاني دوين بونيونغرا هذا ما دي بناين بنيدلا الشحو نوي كا يركنو هيري إبا في إيدي كاسرو abeka ke ere de bulu abana be nibela ko kuma ni ma min kishira anita toroma ko lude ma kishiro yele nta bana be nibela fe do ere la le fle fe ka kuma jey mago tsaba nga ni nana nafakati li ngania tadron shaytana bina amago jira ilati ngode ba ode ba anga sofa mina ngolola farafira ka sobe fa mina ngolola nodi hal ni fengura do sa a carton gwanza do ko ne mago ba carton ay akai nyira bina nga fini no bla ko no o fara ika sokono no kay ni fe do mi niki bo boati fli dia am ko ka ko no am tlu ka ko no o fara ka sokono no kay parce que on da fe fui ka bo to uta lute dina kula de ngaw yanda ni yoro ina de so ba ka fen koro bo na nana ni femi nkurai abo korolebo ayo ndafo ka banata ambela de na ndison femi ngon mawo ni femi mfali ne femi mfali kibo bla ne femi ata kata na ndagi na ala feka segidi mabli ado fara mo bi ana ga pina koro fala ni pina imitasu tadi mengan sham na ka mobli minam mfali abo menangeli mbla kan tabla so efemi amasika ka bara ereke ka nye yafali yafali sai ba fa gatlaga segini ma bari tanya ko be kono to ba ame kasi samina kasi sanau amane ko ni kasi ko teti chere la kasi gadi do bide okay amo kasi samina do ta korole nous e frigo kura soro o korole bo e bina soro on de ka duba ko no frigo kolomba flabei o flabe ka kuranji ni kura ifana bei parce que atafe ka korole nundi ma wala na o ngani ani mama ai shetana ba fo o ma se frigo mara fo logo andai na ma nyere furake parce que islam est on blamina ma woro de bala kuke to uba ka fen koro tati ka ta bla kene mati anga francis kawni fon do ka bara bembo to monima ni mi abla ro so re ba to mo ka faranyonga o de do conteneur ko no kan
ibini balma la ja dawla fengini dawla ngaw man tabbe mara shuhudi ba sa dama dima est-ce que ta fait foi ka bibulo ba fe ka be mara tata ngwali shera be ma shuka ke fini koro do boli ka ni koro be ga nga site bo angon ba fara nyonga di kabine ka sanduru san woro fini ngulunga memerale kaba bi siga do fa dati temena fa sanga bana ya do boss da siga do parce que wati temena buru de koro baw bando bulu sokono yi ado siga do sal adati bana o ya do bi fike folo folo mo koy kasoro wati temena ne ku ya bo apmi do nafa jere o de koy dota ku jero de dota dabne wa bo chugula do ka telephone koro fla sababu bulu sokono yi ay crossoro awa ko ni vraiment téléphone yere de kadiye nimbala allo bala e ma pisi bo akono kaba o be bala nga e crossoro min jariye katibe ni mbeka adi doma do be o ma delika ni nyona soro adoma angon dala ni de am yon do ya koy yode nte qur'ana ayo koy ya anjugo de famu dabladi ni bora bi du ka sono c'est nya koro layna mi nafa do may to ko daga bu dala ki ka sofien doni okay tay ka sofien doni sa nata shedana ka baradu ni mi ndaki bo ni aw ay ni masen ni ko ni mlay folo okay ya ay ni mi lafien bola bo ha ni ndo isa itina to ki lafien bon ni Allah ba iti foi da be mara kasoro o nyeci de be do alikira sallallahu alaihi wasallam andillaka de mayni wa to de fento min bi fe ni mago tsama e mago tiga sinima alle ni shuhu min bi nina o de be ga foki kamera ko mani ma min kishira o shuhu in bana mani ma min kishira fa ulaika humul muflihun ya rabbi alaka am faro mo alaka am faro mo ka alaka ni mbara no yambe ma alaka nge here kunige wi here ka boyro ka simo ma ya rabbi alaka nge o mo wi alaka nge mo nafalawi alaka nganyina ma ke here ma toma alaka nange tore mo ma alaka mbalu islamaka alaka mfatu limaniaka baranya to min tura ya rabbi alaka no ya ayi alaka to no ya ayi ko ni alai shinin jira ana amma bara kunje ne ala salama insha Allah lo yi tafsiru ko yambo ko kunje kuma la dala mitli lama imbla kana yaruna siga amun doni yani silce ne ala salama okay basika sigi mi goro la fuga ta silce otinye okay halin nabi mo yurup metama sugu kono okay maramba kunje shinin ni ala salama insha Allah awi kuma do fo ya dongo ko kale ni kefara anwa ma kilito ala kale ni kefara aya kala ni kale ni kefara mina mo fo la kuma ale fe mina kelika chance la mo fe te qur'ana de anya fo ka tu nyona kale ni kefara de kan no ka teme ton nunga angoni ma mina zuharu kuma info ay kuma jugu info ngani ya fo itala walma ay kalini ngani ya dita ango kuma o tigi kafaratul yamin no ay kalini kafara abogo anga ankili tonna de qur'ana ko info ka gele ko ambi tuka ankalini mingeti anzi veti ko ala tamina uma ngani ya dabo kama ki kali ala la kiti kominge itlala ka kuinge walma yi kalin kibi kodoke inana ay kwani kelimanga iba feka bwama kafara bikade da kuma temesrati ere ko wallahi ndeche ja chendo ga e kuma kila ko chente walma kuma temesra bina nikali ni munu yete ere ka qasdu temba feka nkali akelika walma mba feka nkali akebalia ka utika layini sharati nomna wala nga yemin dabo mengali wallahi ne sete do ka du dafeni
dimine o fo isigiyo doma kada ka i gen ka waka dugono itara delika na deni yonja aku vuli ka bonga so era dusu ka shile kale wallahi ne tete do ka dudda fenu walma wallahi yengale alala ne ka drometi do kar sakonon idum balmadu ye kale ni mingeni era nana idusu dale ka fo chena nte ala krewo fo kala lere ba kale kodo kelika abitla ka ay ka fo here be ko la ka temoka ko ba ka kale ni ke farabo ka here mange ko jugute de kada ka ala yo kangar da ay ko ngana ale ke bana minina yani here cede ka fa ni ko ne kali ka ba ni kali ala la solution da la solution ba ala ke farable ma kale ni ke fara de flani la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum lagu no e kuma temestrate binani kale ni wal may hakla ko abe o chugola ka surato chugola o de lagu ko ala ta minoma kuma yemi fu walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman konga amana min kerengere ka ke kale ni re saka bo duskuna ko ala bo minede ala ba minoma fo ke fara ka bola fakaffaratuhu ko o kafara o e ka miskina tandumini kalini kafara folo folo o e ka miskina tandumini min awsati ma tut'imuna ahlikum aka dimbayo ka duminu la chamanjalata afamba koroyidi famba comme zakatul fitr min forola an rew ka dimbayo la dumini mun dun ka chaya la chamasange ka bu bodela imma miskina tay duminna ipsika sumangse duma saw tlanje be du kilengile beba do ba fo ni warim sendaka na songo ko ba dafa kadaka suma jalati o ni yere miskina tange nyonga ka dumini sigu koro sika min dun ku fa ko fana o fana baje ni du fana laje du mi miskina tambe sura kono ka oluka dongele mbalo duma ko fana baje ton wo yini be fa ay hakatum ma ko indawa fatwa kama de mena ni kele inde nyefo nan tlala ni mam min fam yala be nyini nga duguma ya fam awa ko bara miskina tan ko dumini aw kiswatuhum wal ma ku ferobo ni aw nana don ba ko aw imbajira ni wal man nga laysa li tartib ataka fo ibn deke ni deseran na bi suraka nige ayo fo doina ni masoro ni bisoro kada ngani ni zoro la ni dinye ngani aw walma kuma miskina tanku dumini walma ku ferobo kuma ni bu ferobo fana fugutu ko ku bisega selni finimi cheni mso beda makakala ni chedo abisega selni finimi ni yo dama ya ferobo ana ni yo fini tandi miskina kelengelema ana yu ferobo ni mso fana do abisega selni finimi ni yo o tandi miskina tama o kalini kafare aw tahrir raqaba wal ma ka jongelin ka horaya faman lam yajid awa koni mami manin sabashi sura nin sabashi masura ete nin saba ko ika ikhtiyaru bi bolo nin sabala ni wal mani ye jonde kan noyma wal ma ta'amu de kan noyma no yidumini wal ma kiswa de kan noyma o saba dola kili ko ngano sabashi masura mumina faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam o pana tigibe tile sabashu nga ale tile sabashu na don ba ko ka tugunyona chekai nga tugunyona ta shartu kadaka kalu flata tugunyona de fora ka faraka nga ni tugulima fala fora ko tile saba ko nga tile saba nya tugunyona na kon fora shu ba kuma kafara do shu wera nya tugunyona o chekai nga halna ma tugunyona ka tile sabashu nga tile sabashu tisinga ke kale ni kafara de fo saba folo inulu masoro sabayinde ika ikhtiyaru bi bolo sabayna duminini wal ma feroboli wal ma jonka horani was saba ika ikhtiyaru bi bolo ika kilinda wala kilimi ngan noyma no saba shide masoro sa le saba bit le saba shu le saba boshu nga ma chambe singa shunke kale ni kafara ite kasurata
ka jatete nin shiga a tɛ kɛ ten dɛ an ye nin de fɔ don an ko kari ni kɛfara ni sɔrɔ a tigi ye a muso haramuyali fɔ a ma ŋaniya foyi ko n'i y'a fɔ ten dɔrɔn dimi sira fɛ walima a y'a fɔ ka da kaleni de kan ma kaleni kɛfara a b'o bɔ wallahu ta'ala a'lam nin kuma in de dɔ dɔ wa ɲininkali zakatul fitri wari zakatul fitri ko a wari bɛ se ka bɔ wa zakatul fitri a wari bɔli dɔnnibaw fɔra ɲɔgɔn kan a la wari tɛ bila ko ye o an hakili ko kura tɛ wari ko ye wari bɛ yen kabi alakira tile la sallallahu alaihi wa sallam alakira ko k'a bɔ sumankisɛw de la suma de fɔra zakatul fitri ka bɔ o la nka o ma bali ikhtilafu ka na nin ko in na kabini salafu ni ɲɔgɔn cɛ bayna salaf o kɔrɔ ye di kabini alimami maliki ninnu tilew la o de y'a to jumhuru taara min fɛ malik shafi'i ahmad olu saba bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ k'a kan ka bɔ sumankisɛ de la olu b'a wajibiya ka bɔ sumankisɛ de la i ka suma de san k'i ka zakatul fitri suma ka bɔ a la abu hanifata kelen taara dama fan ni masala in na ale ko k'a bɛ bɛn a qima ka bɔ wari la dalu dɔ b'a fana bolo dɛ minnu ko a ka bɔ wari la ko alakira delila ka ciden bila ka taa yamaninkaw yɔrɔ ko ciden yɛrɛ kuma ko a kan ka suma minnu di ko n'a suma t'a bolo a y'a finiw di ko a finiw bɛ alakira ka sahabaw nafa wa o de bɔli ka nɔgɔ u ma fana ka tɛmɛ ko kumana o ye o falen n'a ka ijtihadu min ye dɛ ko an yɛrɛ ka da an yɛrɛ ka waati cogoya kan ko an fana bɛ se ka nin falen ka d'a ka falen in ka nɔgɔ olu ye nin de k'u ka dalilu ye o ye kuma wɛrɛw fana fɔ allahu ta'ala a'lam nka ŋɔni ye min ye a la n ye baasu min y'a la alalamul islami bi kɔni jamana caman y'a wariko bila sen kan ka na jumhuru kɔni kuma silamɛya kuma kɔrɔw la jumhuru bɛ min kan o fila filɛ nin alimamiba naani saba bɛɛ taara fɛ ko a wajibiya bɛ a ka bɔ sumankisɛw de la alimamiba kelen n'o ye abu hanifata ye o ko a bɛ daga a wari hakɛ ka bɔ ka d'a kan ko laɲini de ye hɛrɛ ka don fantan ninnu kan nka sheikh al-albani rahimahullah ale ko n'an y'a sariw cogo dɔ bɛ yen ko n'an y'o fɔ k'an ye kuma jugu fɔ k'an k'a fɔ k'a wari ma de nafa ka bon k'o y'i kɛtɔ ye k'alakira ka kuma lagosi parce que kabi kira tile la kira b'a dɔn wari bɛ yen ko tuma an tɛ se k'a fɔ ko wari de ka fisa ko parce que n'i ye wari di maa ma kuma dɔ a bɛ taa don fini na kuma dɔ a bɛ taa don hali masiri la ko nin ko in dun dabɔra walasa ka balo de taw feeru kɔngɔtɔ kana ye selidon balo ka cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to a bɛ bɔ bɛɛ tɔgɔ la hali siminde o ka zakatul fitiri bɛ bɔ bi ka du maa bɛɛ de jate k'a balo bɔ ko n'o kɛra balo bɛ cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɔngɔ bɛ taa ka bɔ yen i bɛ fanda dɔ wele sisan ka 5000 d'a ma k'i ka zakatul fitiri don a bɛ taa bɛɛ tiɲɛ fini na sugu kɔnɔ ka tila ka denbaya to kɔngɔ la o kumana ko sariya ye aslu min bɛ yen dɛ ko aslu in de ka ɲi albani y'o fɔ a ka sariyaw la ko aslu in de ka ɲi wa ale b'a wajibiya fana a ka fatuwa la k'a fɔ k'a kan ka bɔ sumankisɛ de la o kɔrɔ ye ale farala jumhuru kan o tuma alimamiba saba in fana b'o de kan nka kuma kelen a bɛ maa minnu concerné bi ni hali minnu dɔw taara sumankisɛ fɛ nka u ye sɔnɔgɔya kɛ k'a bɔ ni wari ye u taar'o fɛ hala dɔw la komi n'a fɔ maa minnu sigilen bɛ yɔrɔw la ni sumankisɛ bɔli a ka gɛlɛ walima hali n'a bɔra a tɛ nafa ɲɛ maa minnu sigilen bɛ faransi amérique chine japon dɔw bɛ taa ɲɔ san k'a tila walima olu bɛ malo san k'a tila a bɛ mun ye a tɛ se ka hɛrɛ foyi se fantanw ma walima a sɔrɔli yɛrɛ olu bolo o ye tɔɔrɔ ye komi n'a fɔ kuma dɔw hali u ka lahiya sɔrɔli fana o ye tɔɔrɔ ye ana ko o mɔgɔw man'u ta qima bɔ wari la ko o de ka fisa u bɛ se k'o minɛbaw sɔrɔ u kɔrɔ o bɛ se ka nafa se o mɔgɔw ma wa u bɛ se k'o sama ka taa yɔrɔ wɛrɛ fana a bɛ se ka hɛrɛ se mɔgɔw ma yɔrɔ min na ka d'a kan ko in aslu la aslu kɔni y'a la ka hɛrɛ se fantanw ma seli la o de kɔni y'a kun yɛrɛ yɛrɛ ye o kumana n'a a bɛ se fantan ma ni sira min ko u ka nɔgɔn ka fisa a ka kɛ a kana se ka kɛ yɛrɛ ka d'a kan n'i ko mɔgɔ dɔw ko f'u ka malo de san k'a bɔ tubabu jamanaw ni fɛnw na a laban ko in yɛrɛ laban tɛna se ka kɛ
manan olu ye kiri fila fara ɲɔgɔn kan olu ko a kan ka bɔ sumankisɛ de la olu ma sɔsɔli ko la o de ye asulu ye nka ni dɔrɔra nana an ka yɛlɛma wari la ni dɔrɔra nana k'a yɛlɛma wari la fini ɲiginen ka fisa jeninen ye o ka fisa kɛbaliya fana ye a tila kuma a faamuyara nka nin si t'anw fɛ yan tiɲɛ yɛrɛ la nin kungo t'an da la dɛ an kɔni bɛ se ka an ta in balo bɔ yan parce que n'a kɛ dɔrɔn k'a fɔ ko bɛɛ mana nin wariko daminɛ yan a jate da ko n'a wariko cogoya wariko tɛ ko nɔgɔ y'an fɛ yan dɛ n'a tila nin kɔni kungo t'anw da la yan an bɛ se k'an da in an bɛ se ka nin kiiri to tubabu jamana mɔgɔw bolo yen ka nin kiiri to arabu jamana maa falen ninnu minnu yɛrɛ suma yɛrɛ sumani yɛrɛ est ce que ninnu dɔw b'o ɲɛdɔn bilen malo sumani ɲɔ suma ninnu dɔw b'o ɲɛdɔn bilen a dɔw t'a ɲɛ yɛrɛ dɔn bilen tɛ foyi kalama kon bɛ min dɔn dɔrɔn a dirham wa dinar wari in dɔrɔn real in dɔrɔn walima euro in dɔrɔn wa n ye mulahaza dɔ fana kɛ kunnafoni min sera ma yan tuma dɔw la olu ta in wari fana a nafa bɛ ɲini ka bonya fantanw ma ka tɛmɛ an da in balo kan ka d'a kan dɔ ko ma ko faransi jate min b'olu bolo ye ɲinan o ye euro dɔrɔmɛ 5 euro dɔrɔmɛ 5 o ye maa kelen ka zakatul fitiri ye yarɔ o bɛ dɔɔnin bɔ dɛ euro dɔrɔmɛ 5 n'o dira fantan ma a ka ca sawuli kelen ye dɛ bon arabu jamana dɔw bɛ taa olu ta kɛ ko real 15 olu ka real kelen o bɛ na se fɔ an ka 30 walima 30 ni kɔ ma o 15 y'a dɔn o fana ka ca sawuli ɲɛ kelen dɔɔnin dɛ kuma bɛɛ dun fantanw ka bɔ bɛ min na dɔɔnin kuma dɔw la ayiwa alhamdulillah o kuma ni o sigida min mɔgɔw ka dɔnnibaw ka ijtihadu y'a ye anw ka sigida ka sanga an ka jamana cogo ma ani ka sanga an ka sigi cogo ma an da in warilama de ka fisa olu bɛ Abu Hanifata nɔfɛ dalilu b'u bolo u b'u ta kɛ ten an minnu bɛ yan n'o kungo t'an da la yan an ka an da in ɲɛɲini malo ɲuman ɲuman an ka kabakisɛ kɔrɔ tolilen ninnu an k'olu to yen kenige kɔrɔ ngɔbɔnima ninnu an k'olu to yen an ka malo ɲuman ɲuman ɲini bon n'a se t'i ye fana diyagoya fana tɛ dɛ f'an ka faamu ko in ye seko de an bɛ ale yɛrɛ ka seli dumuni ko ma sabati i bolo zakatul fitiri bɔbaliya tɛ foyi tiɲɛ e ka su ye e yɛrɛ bɛ sigi k'a kɔnɔ dɛ a natɔ don den de ma nka sariyatigiw kɔni bɛ min fɔ ni ala ye jama kunsi fana na kabi seli su kabi seli tɔ ye tile 2 ye a tora ka den ma f'u yɛrɛ nana 50 damadɔ sɛmɛ ɲɔgɔn kan o tuma i yɛrɛ k'i ta bɔ i yɛrɛ k'i ta bɔ suma ka t'o di maa dɔ ma fɛn tɛ min bolo nka n'a t'i bolo maa dɔw bɛ sigi ka kasi seli su ka fɛn hali zakatul fitiri ma se k'o bɔ a bɛ karamɔgɔkɛ a ma so yɔrɔ ma dɛ fɛn a bɛ ka ko ka n'a di e ma de ni fɛn t'i bolo a to ten a bɛna d'e ma kana juru ta ka zakatul fitiri bɔ kana t'i ka sokɔnɔ fɛn dɔ feere k'i b'a bɔ ni e yɛrɛ ka seli dumuni yɛrɛ o jɔrɔ bɛ e la zakatul fitiri bɛn bɛ ka bɔ e kan alhamdulillah la tukallafu nafsun illa wus'aha ala ti ni karaba foyi la fɛn min se ti an k'an janto yɔrɔ wa ko ninnu ye waati la ko i b'a sɔrɔ san dɔ la i m'a bɔ nka san dɔ la e yɛrɛ bɛ wari di mɔgɔw ma k'u dɛmɛ k'u ta bɔ diɲɛ bɛ munumunu ten ni waati min ka gɛlɛn mɛ i ka sabali ka ala barikada ka na sakuwa kɛ ala la ala t'o fɛ parce que jɔn bɛ ni ko dɔ y'i sɔrɔ lahalaya dɔ la i bɛ kasi i b'i yɛrɛ kɛ magariko ma façon dɔ ye ala t'o fɛ parce que ko ninnu bɛɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ ala ɲɛna an t'an ka hala jira ala la o e cɛ siri bɛɛ i bɛ misiri kɔnɔ i ye itikafu kɛ i ye fɛnw kɛ nka o n'a ta bɛɛ hali e yɛrɛ kelen ka zakatul fitiri o tɛ e bolo o tɛ terijuguya ye koyi o ye ala ka lajarabiw de ye o ye ala ka lajarabi ye wa a tɛ foyi tiɲɛ i ka su ala ka fonni k'an bɛɛ ala ka bɔli nɔgɔya an bɛɛ ma ala ka bɔ kuma jira an na ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan masa ala in ne kɔni tɛ fatuwakɛla ye an tila dɔɔnin faamuna na ayiwa ala k'an bɛɛ sɔrɔ ni fili an sɔrɔ ala k'o yafa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu